u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye juin kalo ale tile 13 ye bi ye min ye bi baabu ye an bɛna na taa kiiri bunakun ka fala ye min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na buruko motoko kibaruya minnu fana fɔra ale ni tajiko gɛlɛn b'an ka jamana kɔnɔ an n'an da don nin bɛɛ la fala ye n y'a ye k'a fɔ tile 2 in na fana ko muso dɔ bɛ ko Nathalie Yams k'a bɔra ka kuma dɔ fɔ ka kɛ ni Jean-Christian Villiers ka bilali ye bon jamana tɔw fana ni Mali tɛ kelen o fala ye parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ ni kɔsa in na yɛrɛ kun tɛ anw ka sama mɔgɔw nɔfɛ ten ko i tɔgɔ ye karisa i bɛ bɔ nin na i jamu ye nin ye o man ca anw fɛ yan dɛ anw ka fangaw ta k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw sigilen don mun kan o y'anw ka tabiya n'an ka tableau n'an ka adamadenya kɛcogo ye
Mali fanga fɛn nana a bɛɛ lajɛlen sinsinnen ŋɔndɔ an ka danbe na an ka adamadenya kɛcogo kan an ka fɛnw kɛcogo ni jamana caman ta tɛ kelen ye fɛn caman bɛ yen bon an tɛna se k'an da don u la mais don natɔ la an bɛna na u fɔ parce que ni mɔgɔw jɛra fala ye ni ko aw ka sigi i ko aw ka kɛlɛ ale bɛ ka nin kɛ jamanakuntigi min ni ale bɛ o yɛrɛ kɛrɛfɛ baara la fala ye o yɛrɛ bɛ ka ko kɛ anw yɛrɛ fana bɛ k'an yɛrɛ ɲininka o la par exemple Algérie ko in ta k'a lajɛ maliyɛn jumɛn bɛ yen k'o bɛnn'a ma a bɛnna o ma mais est ce que don kelen da kelen ale ye o mɛn Mali ɲɛmɔgɔ dɔ ou bien ko maliyɛn dɔ bɔra ka ɲɛmɔgɔ Niger ɲɛmɔgɔ tɛntɛnkelema n'o kuma a ye bon an ye cɛ ka kiiri kɛ cɛ kelen de minɛna o mɔgɔw tɛ min kalama ale minɛna sɔrɔdasi ninnu ɲɛ o et puis nominali joli b'a nɔfɛ a ka ca a ka kiiri fɔlɔ de kɛra fɔlɔ a tɔw bɛ yen bon n'i taara o sanga ko ma ko min digilen don maliyɛn bɛɛ la bi bon an b'an yɛrɛ ɲininka souvent komi anw fana ka jamana bon parce que o yɛrɛ fana ye min don quoi an ka jamana mɔgɔw tɛ nin ko ninnu na quoi i bɛ Mali ta ka jateminɛ k'a fɔ ko maliyɛn bɛ don misɛnya ni bɛ fɛn ninnu na ou bien k'an ka ɲɛmɔgɔw bɛ taa mɔgɔ dɔ ta ka na non an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yan fɔlɔ an ma tila o la quoi parce que n'i ye nin jateminɛ tellement kuma in guwanna maliyɛnw na hali dɔw t'a dɔn u b'a fɔ cogo min na nka an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn k'a faamuya k'a fɔ anw ni jamana tɔw tɛ kelen ye an ka jamanakuntigi mana fɔlɔ min bɔra an ka tabiyaw kan fana bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ Mali jamanakuntigi ma fo u ni diɲɛ bɛnna min kan k'u m'o bato ne hakili b'a la yan san 2000 ou bien san 2000 don Koliwari kɛlɛ gɛlɛyalen n tɛna n'a tigi tɔgɔ fɔ bi mais Mali ministre des affaires étrangères de taara ka taa ko kun fɔlɔw ɲɛnabɔ ka na ni basigi ye mais a taalen a y'u yɛrɛ ɲininka fɔlɔ Ivoiriens yɛrɛ bɛ fɛ u ka baara ka kɛ cogo di a m'i k'a kan ten o y'anw ka jamana tabiya de ye bulonɛ bɛ min tɔgɔ dalen filɛ école de maintien de la paix la Fala a sara mun na maliyɛnya baara kɛcogo ɲuman o de y'a degun sera a ma bon tile fila in na n tɔgɔ ye Nzan n tɔgɔ ye Npiyɛ n tɔgɔ ye nin ye ka wuli k'u jɔ k'aw bɛ nin dɔn bon n'i yɛrɛ y'i ka kɛlɛ ta ka na o don anw ka kɛlɛ kɔnɔ anw ni tɛ se ka ɲɔgɔn ye an tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya si la u ka sabali parce que munna jɔyɔrɔ min bɛ yen Mali ni minnu bɛ kuma jɔyɔrɔ ko ni fɛn ko ninnu na Fala ye fɛn fɛn ka fisa Mali ma an ka ɲɛmɔgɔw k'a kɛ kɔsa in na an ni Maroc y'an bolo di ɲɔgɔn ma a ye fɛn dɔ ɲɛ an ye o bi maliyɛn caman bɛ yen bi n'i wulila sɔgɔma n'a y'i diya sini i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Maroc kɔnɔna na o ka tɛmɛ ka bɔ a la Maroc bɛ ka anw adamadenya minɛ kabini fɔlɔ parce que an ni Maroc ka gɛlɛya o gɛlɛya kɛra Maroc m'i tigɛ ka bɔ anw na bon aw ka nin tile fila tɔgɔbɔlen ninnu Fala ye vraiment u ka sabali quoi an ka ko ka bon ma quoi Mali tɛ o jamana ye ko an dɛsɛra cogo cogo fana an ma yɛrɛ ka kuma an k'a to tan quoi parce que ne bɛ ninnu lajɛ n ko ne bɛ yɛlɛ de walayi c'est à dire u tɛ hali Asimi min filɛ nin ye Fala ye ko bɛ ko la Asimi tɛ se k'a kɛ o ye Mali yɛrɛ kɛcogo de ye a tɛ se k'olu kɛ a kɛra président cogo cogo a tɛ se k'o kɛ dan dɔw bɛ yen c'est à dire bamanankan yɛrɛ la Fala i bɛ dan kɔrɔ dɔn danbe kɔrɔ dɔn i tɛ se ka pan min kunna quoi hali n'i ye président i tɛ se k'o kɛ o fɛn ma anw fɛ yan anw ma kafa ka yaada fɔlɔ ka fili an yɛrɛ ma mais u ka sabali n'u bɛ minnu nɔfɛ u k'olu bilasira u k'anw ta in sen bɔ a la quoi anw kungo kɛlen don k'an labɔ bi anw k'o de ye an bɛ taa sira min fɛ an ka jamanadenw ka nafa b'a la wa tiɲɛ dɔ bi ala ko tiɲɛ degun bɛ jamanadenw ka Fala ye maliyɛnw yɛrɛ kɔrɔtɔlen don ka fɛn caman kɔnɔ o ye tiɲɛ ye nka bi baara bɛ ka kɛ fana parce que fɛn caman bɛ yen bi anw tɛ ka mɔgɔ tɛ k'a d'anw ma an bɛ k'u san de an ni fɛn fɛn filɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye Fala ye dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen t'a la ko min ye fu falaki a tɛ yen Mali bɛ ka wari de bɔ k'a kɛ ni wari t'i bolo i bɛ se k'o kɛ cogo di et puis bi kunnawolo yɛrɛ ye min ye Mali tɛ ka juru caman baw ta o Mali bɛ ka baara minnu kɛ a bɛ k'a kɛ ni a yɛrɛ ka warijɛw de ye tiɲɛ don diɲɛ kɔnɔna na ni mɔgɔw sigilen don dɔw bɛ kɛ juru ye dɔw bɛ kɛ sɔrɔ cogo dɔw ye olu fɛnw bɛ yen mais bi u ka sabali franchement anw ka ɲɛmɔgɔw ka fili n'u ka degun n'u ka gɛlɛyaw an k'u senkɔrɔma don an bɛ tilen k'o de fɔ maa i kana kɛ ko la k'i t'a la quoi hɔrɔnya yɛrɛ ko ten de o la an bɛ fɛ ka nin fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya parce que
fala don nataw la kuma ninnu bɛna na o parce que baara dɔ bɛ AES yɛrɛ kɔnɔ bi AES yɛrɛ kɔnɔna baaraba dɔ bɛ yen bi hali n'i y'a jateminɛ i b'a ye i bɛ ka fɛn tali ni sisan cɛ a tɛ ka se ka bouger parce que ko dɔw bɛ yen olu bɛ ka sigi sen kan de diɲɛ kɛra cogo o cogo bɛnkan dɔw bɛ yen f'a k'olu bɔ a sira fɛ de n'olu ma kɛ a tɛ se ka lafiya o donc an bɛ dugawu kɛ u fana ɲɛmɔgɔ ninnu komi olu yɛrɛ tɛ ninnu lamɛn a bɛ ka gan anw de la voilà. Falai bi Bamako kɔnɔna na fɛn fila bɛ yen an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka hakili jagabɔ k'a ko ka fala ye sabula munna kɔnɔbara ti ko dɛ fala ye ni dugu jɛra n bɛ n sara maaw la maa minnu bɛ soli ka wuli kɛ i bɛ fɛn fila ye Bamako a b'i jatigɛ motobaw i b'olu de kɔngɔn falen buru la u bɛ fiɲɛ tigɛ n'a ye ka taa u bɛ fiɲɛ tigɛ n'a ye ka segin wa n'a vitesse ba buru yɛrɛ datugulen tɛ a bɛ mana min kɔnɔ o datugulen tɛ fosi sigilen tɛ sen kan min bɛ se ka to buru bɛ se ka sanuya cogo min o bɛ cogo min fala ye ni Ala ye ci don o don e ka se an ka abattoir la fala i tɛ Bamako sogo dun tuguni sogo bɛ kare kɔnɔ cogo min na bi sogo feere yɔrɔw lajɛ fala ye a ma mɛn dɛ anw fitinin Bamako yan Balabugukaw tulo bɛ na boulangerie kelen de tun bɛ Balabugu a fɔ a ma ko boulangerie du Niger a b'a fɔ ma ko deux chevaux o deux chevaux de tun b'u bolo sɔgɔma ani wulafɛ u tun bɛ yaala kare kɔnɔ ka buru feere wa a datugulen don cɛ min bɛ na n'a ye gan de b'a bolo la ale yɛrɛ bolo man ka maga buru la wa buru fana bɛ don minɛn min fana kɔnɔ o fana tun ye fini bagi kɔɔri bagilama sugu dɔ de tun ye a tun bɛ dilan Musa tile wagati u b'aw ka du buru k'o de kɔnɔ don la de ne ye n to la ne ye cɛkɔrɔba ɲininka n ko kumana n ko nin ye buru kɛcogo bɛɛ n ko fala ko ne ma ko ne t'a fɔ ko tare ne ko munna ko Bamako yan buru pour i k'a dun i ka du kɔnɔ fala ye Bamako yan u bɛna lajɛ de fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ aw bɛ dumuni kɛ tabali la fourchette ni muru n'o o de tabali b'aw bolo o t'a bannen dɛ u bɛ tila ka service mɔgɔw bila k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ aw kɛlen tɛ ka taa tabali sigi ten pour que ka se ka buru sɔrɔ falaw nana b'o la bi est ce que bi yɛrɛ buru feere yɔrɔ man ca ni Mali dumuni feere yɔrɔ bɛɛ ye boulangerie min bɛ Bamako kɛnɛ bi est ce que o fɛn bɛ yen a ka ca n'a bɛɛ ye nka buru minɛ cogo buru magara cogo buru yɛrɛ kɛ cogo buru bɛ ka kɛ cogo min na bi n'an m'an kɔlɔsi an bɛ ka gɔngɔn caman dun dɛ fala ni mura y'i minɛ ni buru nana bila i kɔrɔ i bɛ kasa dɔ mɛn a bɛ nun sɔgɔ dɛ sogo ta ka jugu o bɛɛ ye minɛn sugu bɛɛ sogo bɛ ta a la Bamako kɔnɔna bi boulangerie sugu bɛɛ b'an bolo bi kɛnɛya tigilamaw bɛ min lakana tigilamaw bɛ min fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen k'olu bɛ fasodenw kunkanko kumaw fɔ n'o ye consommateur fala olu taara min bɛɛ ɲɛ bɛ nin na don o don u b'a ta ka bɔ hôpital du Mali kɛrɛfɛla la abattoir dɔ bɛ yen ka dugu cɛ ci fo Sabalibugu cɛ b'a ta k'i sen fila d'a sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka fu b'u duuru a la u bɛ taa ni sogo ye o fana bɛ taa bila tabali min kan ye o tabali fana tɛ se ka lajɛ fɛɛrɛ foyi sigilen tɛ ka se ka nin fɛn ninnu feere ka ɲɛ boulangerie fana fala ye i bɛ taa ɲinɛw sɔrɔ yen i bɛ taa totow sɔrɔ yen i bɛ taa ɲɛbɛrɛw sɔrɔ yen tuma dɔw la yɛrɛ est ce que ninnu dɔw yɛrɛ bɛ se ka kisi buru nɔɔnitɔ ma yɛrɛ buru bɛ nɔɔni yɔrɔ min na n'i y'olu fana ye n'i y'a boulangerie dɔw ye fala i bɛ masaya segin Ala ma ka tila ka n'a ye kare kɔnɔ a bɛ ta cogo min na mototigiw fana fɛ
an ka ɲɛmɔgɔ ko hakili to ninnu yɔrɔ fila parce que a ko a gɛlɛyalen no tile fila in na n'an bɔra yen an bɛ taa an terilakaw fɛ yen Fala ye n'o ye kiiri tigilamaw ye Bamakɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na cour d'appel ba kelen de bɛ Bamakɔ Fala ye e bɛ kiiri tigɛ so minnu ye ni Ture ninnu b'a kɔnɔ ani Adama ninnu b'a kɔnɔ ani min ye a tɔgɔ ye di Usmane Fati ninnu bɛ tribunal minnu kɔnɔ n'aw b'an ka marabolow la olu jabala olu ka ɲɛmaaba kiiri sigicogo sira fɛ an ka jamana kɔnɔ Fala ye o ye cour d'appel de ye procureur général près la cour d'appel de Bamako o de ye kiiribon minnu b'an nagakɔrɔlaw la olu ka ɲɛmaaba ye Fala ye o ye kiiri yɛrɛ sariya n'a sigicogo ye o yɛrɛ ka kuma ko parquet hiérarchisé de don nka i bɛ taa sɔrɔ kiiritigɛso kɔnɔ sisan aw bɛɛ bɛ min dɔn o ye procureur de ye ale n'a ka maaw a n'a ka substitut n'a ka greffier aw b'olu de dɔn nka Fala o kiiritigɛso kelen fana kɔnɔ kiiritigɛso tribunal président fana bɛ yen ni procureur y'i minɛ ale bɛ jamana ka hakɛ de ɲini i bɛ se ka jamana ka hakɛ n'i y'o sɔsɔ walima n'i binna mɔgɔ kan ale bɛ n'o tigi de bɛ jɛ ka na n'i ye kiiri la n'i ka sɔnalidonbaga aw bɛɛ lajɛlen bɛ na aw jɔ min ɲɛkɔrɔ a fɔ o de ma ko président de tribunal o bɛ kiiribon kɔnɔ yɛrɛ nka an t'o dɔn dɛ i ye kiiribon o kiiribon ta président de tribunal bɛ yen cybercriminalité président de tribunal b'a kɔnɔ cour tribunal de grande instance ninnu président de tribunal b'a kɔnɔ olu fana n'u ka mɔgɔw don olu sigicogo olu de bɛ kiiri kɛ n'aw nana kiiri la sa procureur ale ti président ka mɔgɔ ye dɛ wa ale tɛ kiiri tigɛ procureur kɔni bɛ wuli k'i jɔ o fana kɛrɛfɛ ministère public fana bɛ yen tuguni ka tila ka fara kiiri yɛrɛ tigɛbaaw ka Fala ye o de la a fɔra ko ka yɛlɛma don kiiriko la donc n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ bi sigida 6 min bɛ Bamakɔ tribunal de grande instance b'a bɛɛ kɔnɔ président de tribunal bɛ yen ale n'a ka nin y'anw ka kɔkɛ ye ni ne ye yan parquetier ye cour d'appel an bɛna sɛbɛn min fɔ sisan ɲɛmaa bɛ nin de bolo donc n'i ye sigida ninnu ta sisan k'u lajɛ Fala ye procureur n'a ka substitut bɛ yen olu bɛ nɔminɛli ni fɛnw kɛ ka taa n'i ye kiiri o bunakun nka kiiri kɛnɛ kan sa olu de bɛ président de bɛ sɔrɔ ka na ale de bɛ kɛ olu de bɛ kɛ cour ye k'u sigi ka kiiri tigɛ kɛ donc Bamakɔ yan min ye cour d'appel ye ale de bɛ Bamakɔ kiiri tigɛ so bɛɛ lajɛlen kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko sango n'o ye san 2025 ye k'olu ye baaraw kɛ sɛbɛn 499 de ser'u ma min ye kiiri tigɛ jaabi u y'o 796 u y'o de sigi sen kan u sera k'o de jaabi di min ye kiiri min yɛrɛ tigɛra a ɲɛ kan ka bɔ police spécialisé yɔrɔ police spécialisé b'o fana f'i ɲɛna i k'o faamuya sisan Dagabana Adama ka yɔrɔ ale ye police spécialisé cybercriminalité la police spécialisé cyber lutte contre corruption o fana b'a fɔ ma ko pôle économique min fana bɛ damatɛmɛ wale kɛlɛli kunna o fana bɛ yen olu fana ka yɔrɔ la sa kiiri minnu sera ka kɛ o yɔrɔw la ɲinan sango kɔnɔna na procureur y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn min bɔra olu fɛ yen ka se olu ma o bɛ bɛn 296 ma n'i ye parquet yɛrɛ ta k'a lajɛ Kɔkɛ Kulubali ale ka laseli la sɛbɛn min bɛ yen n'an bɛ k'a kalan nin ye ale de y'a fasiri k'a baaraw kɛ a ko Bamakɔ cour d'appel kɔnɔna na sabula min ye procureur parquet général ye ale de fana ye o ɲɛmaa ye cour d'appel kɔnɔna na ale tɛ procureur ye dɛ ale ye parquet général de voilà procureur b'ale fana sanfɛ ni kiiri bɛ ale bɛ yɛlɛ nka procureur ka yɛlɛli man ca kuma caman o la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔ Fala ye kiiriso 11 min bɛ Bamakɔ yan n'o b'olu ka yamaruya kɔnɔna na ani tribunal de grande instance 9 min bɛ yen ka taa se justice à compétence minnu sigilen don sen kan denmisɛnninw ka ko kunna ani police spécialisé cybercriminalité terrorisme ale ni police financier ka taa fara damatɛmɛ wale kɛbaaw kan olu bɛɛ lajɛlen ye kiiri minnu kɛ ɲinan san kɔnɔ ni parquet ye o bɛɛ lajɛlen fasiri ale ka fɔ la sa ko o baara minnu kɛra ko o de filɛ nin ye olu yɛrɛ parquet général o ye procureur général bɛ o la avocat général bɛ yen substitut 5 bɛ olu fɛ yen nka olu ka yɔrɔ la sa u jagoyalen don sɛbɛn fɛn fɛn ye nominɛli sɛbɛn n'o nana ni i ye ka kiiri kɛra dugu ma i ma jɛn n'a ye e ko ko e ma sɔn ko min ye
Usman Fati ye kiiri sigida 5nan kɔnɔna fala e ma sɔn i bɛ yɛlɛ n'a ye ni yɛlɛna n'a ye walima Musa Gido ninnu y'i kiiri commune 1 tribunal la i ma sɔn n'a ye i bɛ yɛlɛ n'a ye cour d'appel la fala ye fɛn fila don cour d'appel ale fana bɛ kiiri sigi nka i ye kiiri tigɛ yɔrɔ fɔlɔ min na n'olu ko k'olu fana ma jɛn n'a ye kiiri bɛ kɛ kura ye nka ni olu jɛra n'a ye ka fɔ ko ka segin kiiri kan olu yɛrɛ ka maa bɛ ye kɛnɛ kan segin bɛ kɛ cour tribunal kan kiiri kan o la sa min ye Kɔkɛ Kulubali ye parquet général a ko ko ɲinan sa in na sa sɛbɛn 549 u y'o de sɔrɔ o sera ka min ye 449 kiiri o sigi sen kan ko n'i ye sɛbɛn 549 in jateminɛ fala ye k'o ye san kuuru kara bɛɛ lajɛlen ta ye o la sa 449 min n'o kiiriw sera ka kɛ olu kɔni ye a yira sa ko 135 ko kɔni ko nominal tɛ se ka y'o la olu kiiriw kɔni tɛ se ka kɛ u y'olu kɔ kari min ye waleya in ye sa a ko ni maaw ye weleli kɛ ka fɔ k'u ma jɛn n'a ye waati min bɛ don o ni kiiri kɛli cɛ fala ye o bɛ bɔ kiiri yɛrɛ baarakɛlaw la dugumada la olu minnu sigilen don sen kan sa a y'a yira sa ka fɔ k'u fana bɛ baara kɛ dɛ ko sabula ko bi min ye tribunal correctionnel ye o bɛ baara kɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn kiirisow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na chambre spécialisée fana olu fana bɛ baara kɛ ntɛnɛn ni alamisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu si ma se kiiri ye n'olu bilalen don kaso la n'a fɔ ma ko minɛriw olu fana ka kiiri tigilamaw fana bɛ baara kɛ o cogoya kelen na a ko san 2000 ale ni 25 kɔnɔna na olu kɔni ye hakililaba mun di kosɛbɛ kiiriko ta na sira fɛ o bɛ se 283 ma min ye kɔlɔsiliw ye ka majɔw tile ani fɛn minnu sigira sen kan u ka baara hukumu kɔnɔna na a ko k'o fana bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ 440 na sɛbɛn minnu bɛ bi na ni lakɔlɔsilikɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ police spécialisée yɔrɔ sa o bɛna 124 ma san kɔnɔna yɛrɛ kuuru kara bɛɛ lajɛlen jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu dira ani arrêt minnu dira a y'i da don nin bɛɛ la a ko nka ko zen ko min ye kuuru sango cour d'assises yɔrɔ a fɔra ko k'ale wuli ka bɔ yen pewu nka k'u ye kiiri kelen kɛ o ye fili so ka kuuru kiiri k'u y'o kɛ min ye Kɔkɛ Kulubali a ko k'o fana kɔfɛ n'u dabitaw ninnu fana ni maa wɛrɛ olu fana ka kiiri kɛra o y'a to sa jamana kɔni ye nominali kɛ ka se sefa wari miliyari 44 ma min ye miliyari 10 ye o ye bingali min kɛra faso kan n'a ka hakɛ minnu darakira la o sarali bɛ o la Kɔkɛ y'a yira fana k'a fɔ fala ye ko chambre criminelle fana k'olu fana dayɛlɛla Bamakɔ san 2025 kɔnɔna na ko min ye caman ye baara daminɛ ɲinan sa in kɔnɔna na a ko sa min ye denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu ka kiiri kan ka kɛ chambre criminelle dɔ sigilen don o sen kan maa minnu bɛ yen sa n'olu ye sariya bingali walew bɛ ta ka ɲɛsin olu ma sa k'olu fana ka kiiribɔw sigira min ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin dunkojuguya ni yuruguyurugu ma ka taa fara bamacɔle kɛbaaw ma ani waleya cɛjugu minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ degun ta ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko o baaraw fana kɛra a ko zen min ye kiiri yɛrɛ so ye a bɛ ka taa bɔlɔlɔ sira kan han ko sen fɛ k'u ma dan dɔrɔn k'a fɔ ko ka kiiri jaabiw ni kiiri kɛcogo ko k'olu kɛ bɔlɔlɔ sira ye dɛ ko nka ko min ye kiiri tigɛ kɛnɛ yɛrɛ kan u ye kiiri dɔw kɛ fala ye ko video projecteur yira o la o kɔrɔ e bɛ se k'i to fan dɔ fɛ n'i ye seere i b'i ka laseli kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a ko k'o kɛra ko la Rasbach ni Rose Poivron ani ya Sangare ninnu ka kiiri ko u ye o ko la ka kɛ ni avion jamanakuntigi ka avion ko ye filiw fana ka procès ko a yira o la min ye Kɔkɛ ye a ko min ye ko in ye ko nin waati na ko gɛlɛya b'olu fana kan han u ka gɛlɛya ye min ye parquet yɛrɛ ko n'i y'a jateminɛ procureur 1 avocat général 1 substitut 5 greffier 3 secrétaire 3 ko maako dɛsɛ b' olu yɛrɛ la fɔlɔ ko ye baara in a ka se ka kɛ ka ɲɛ ko y'a degun dɔ ye a ko minanko dɛsɛ n'a ta bɛɛ olu kɔni y'u cɛsiri ka baara kɛ yaasa u bɛ se cogo min na ka baaraw sigi sen kan sabula olu yɛrɛ mago bɛ substitut 10 de la yaasa u ka baara ka se ka taa ɲɛ a ko ordinateur ka d'u ka greffier ma 15 u mago bɛ o la u mago bɛ chaise fana caman na min ye mobile minnu b'u bolo bi n'u bɛ baara kɛ n'o ye kiiri bunakun ka fala ye ko mobile fana ani dumuni ko ka ɲɛsin wolomasiri taba minnu bɛ fɛ olu ka ko ɲɛnabɔli ko ta na sira fɛ k'o fana degun bɛ yen a kɔni ye welelema da kɛ sa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min o hukumu kɔnɔna sa ko k'a bɛ minisiri Mamadu Kasoge fo wulikajɔ ni cɛsiri la a y'u dɛmɛ ni minnu kɛ nka a ka kan bi u k'a fɔ fɛɛrɛ ka sigi sen kan
yaasa min ye nin waati na olu yɛrɛ bɛ se ka kiiri fana kɛ lafiya la sabula kuranko gɛlɛya fana a y'i da don o la nka a ko kasoge ye wuli ka jɔ kɛ yaasa u ka kuranko gɛlɛya fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min ye fɛɛrɛ kuraw ye sa ka se ka kuranko kɛ kiiri fan bɛɛ lajɛlen na k'o baaraw bɛ sen na El Hadj Alu Badara Aidara ABH ni y'ale ka fasiri ye aujourd'hui Mali ale kɔnɔna fala ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an bɛ to kiiriko bunakun kan hali bi denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o olu bɛ kaso la o maa 200 kalan min na k'olu kunna ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasodenɲumanya waleya la faamuyali o baaraw bɛna sigi sen kan cogo min na min ye pieds ka kanba min filɛ nin ye janɛgɛlakaw fɛ yen minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna ale ni kiiri minisiri olu bolo di ɲɔgɔn ma sa ka o baara in sigi sen kan a yɛrɛ sa ka fɔ sa kaso bon kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ bi fala ye n'olu caman minɛlen don ka bila kaso la u ni hakɛ dɔw ka kan yan'u ka kiiri ka kɛ u ka ɲɛf'u ye fasodenɲumanya yɛrɛ ye mun ye nafa jumɛn bɛ a la a baaraw bɛ kɛ cogo di o kalanw na kɛ u kunna hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ kaso la bi na sabula u y'u ka hakɛ dɔ fana ye min ye nin bolo di ɲɔgɔnma ye minisiriso 2 ni ɲɔgɔn cɛ Mamadou Kasoge y'a jira sa k'a fɔ ko baara in kɔni kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ o la sa min ye fasodenɲumanya kalan kun fɔlɔ o bɛna kɛ kasoladen maa 160 kunna n'o olu ye denmisɛnninw ye n'olu ka kalan kun forila tuma min ye maa minnu yɛrɛ kan k'u kalan kasobon fana kɔnɔna na sabula u tɛ se ka bɔ i n'a fɔ an tɔw bɛ cogo min maa 85 ɲɔgɔnko kasoladenw na fana minnu bɛ baara kɛ yen olu fana na se ka kalan k'u kunna Mamadou Kasoge ko nin ye fɛɛrɛ ɲɛnamaba ye sabula maanifin n'i ka hakɛw fɔr'i ye i sera ka bilasira ka se ka jamana taabolo ni koɲɛ dɔw ɲɛf'i ɲɛna a b'a to n'i bɔra i bɛ se ka nafa ɲɛ i faso ye n'i ka kiiri n'o o banna jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la fala ye kalan kɛra kalan min b'a to jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na wasa bɛ se ka sɔrɔ président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw fɛ maa 30 sa olu taara ka kalan k'olu kunna baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra nin kalo in tile 12 o kun ye kununko ye minisiri min bɛ yen n'o ye secrétaire général ye ale ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan Sayo Mamadou Kono Konate a y'a jira sa k'a fɔ Aluseni Jawara tɔgɔla ale kɔni nana ka na nin baara kuncɛ in na min ye maa kofɔlen ninnu ye k'u yɛrɛ y'a ye sa k'a fɔ baara kan ka kɛ cogo min kuntilennaba min bɛ jamana ɲɛmaaw la n'o ye général d'armée Asimi ye Kuluba kan ka kɛ misali ye baara kɛcogo ɲuman na an ka gafew kana taa ye ka taa si ye ka tile ye k'a sɔrɔ jaabi tɛ sɔrɔ u la u kan ka fɛsɛfɛsɛ cogo di ka jaabili k'u la cogo min ani faso ka cakɛda baw bɛɛ lajɛlen na u y'a jira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye fala ye a tɛna da yen ma sabula bi jamana mago bɛ mun na o ye teliya ani jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min sɛbɛnw ale ni baaraw kɛcogo ɲuman na an ka mara taabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na hakilina min sɔrɔla Asimi fɛ nin ye ko maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko nin k'an ka boloda an ka baarakɛyɔrɔ caman na yaasa ɲɛdɔn dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na faso ka cakɛda baw kɔnɔna na ni Ala sɔnna a ma min ye Mali kɔnɔna na yanni kalo in tile 18 a n'a tile 19 an ka jamanaden minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don tunga ma k'a fɔ kalo tile 17 ka taa bila tile 19 na juillet kalo olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan fala ye forum belebeleba n'o bɛ maliden minnu bɛ tunga la olu tɔgɔ la a tako filanan nin bɛna kɛ a ye u y'a jira sa k'a fɔ ko lajɛ hukumu kɔnɔna na sa Marɔkukaw ka jamana lasigiden m'an fɛ yan ale y'a jira sa k'a fɔ ko ani Mali bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka baara in k'a dɛmɛ k'a kɔkɔrɔma don yaasa baara bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min olu ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ u ka tungarankew olu jɔyɔrɔ ko la o miirina minnu bɛ yen o maafaliw fana bɛna ka bɔ Marɔku a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in kɔni ye ɲinan ta e ko a denfaya talen tɛ ka di Marɔku ma wa yaasa baara in ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na ala n y'a f'i ye n ko tajugu dɛsɛ bɛ jamana kɔnɔ segukaw ta bolofaranga bɛ o kan min ye Segu yɛrɛ marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomasadugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi maaw bolo fila b'u kun ka kule
nka ɲɛmaw y'a yira sa ko taji min bɛ ka don Segu olu bɛ k'a don bɛrɛ la yaasa o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye Gundam ni Kucala ye taji sɔngɔ taara a yɛrɛ sɔrɔ fo 600 la litiri kelen n'o y'a sɔrɔ Gundamkaw kɔni olu ye wuli ka jɔ kɛ ko k'a to 550 la 50 ka bɔ a la min ye Kucalakaw fɛ yen ɲɛ ma se ka sɔrɔ o la sabula a daminɛna 700 la kana kɛ 550 fo kana se 600 ma bi minnu fana b'a feere olu yɛrɛ fana ko k'olu tɛ k'a sɔrɔ k'o de la ko a gɛlɛyalen don Doualakaw ye wuli ka jɔ kɛ Kitakaw fɛ yen dugujukɔrɔmugu o bɛ pɛrɛn ni minɛn minnu ye u y'u bolo da o dɔw kan an ka jamana kɔnɔ nin kalo in tile 10 660 bereke u y'o sɔrɔ a n'a maɲɔgɔnlɔn dɔw bɛ yen n'o bɛ jurujan don a la sa o fana den 500 n'o y'a sɔrɔ minɛn in damandala baarakɛlaw ni sanubɔlaw bɛ se ka baara kɛ n'a hakɛw kɔnɔna na min filɛ nin ni bolodara nin ka sa a bɛ maaw hakili jigin Bamacɔlen Jubawale kɛbagaw ka waleyaw la fala ye Douane kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu y'u bolo d'a kan a tigi ani maa minnu kan ka baara kɛ o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ ni minɛn bɛ ka donya cogo min sabula a bɛ ka tiɲɛni fana kɛ hali kɔsa in na Kita mara kelen in na ye hakilila dugujukɔrɔmugu dɔ donna maa dɔw tora a sen fɛ n'o ye ekɔliden 2 ye Tumutukaw ye fɛɛrɛ sigi sa cogoya min na kibaruya sanuman bɛ se ka di cogo min na motoko ta kibaruya la ka bɔ Tumutu ka taa Gundam moto tɛna boli la tuguni ka taa tɛna boli ka bɔ Gundam fana ka taa Dire ka bɔ Dire ka taa Ɲafunge Tumutu marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa mobili ninnu moto ninnu kɔni bɛ se ka boli o kɔnɔnaw la nka min ye kungow fana ye kungo minnu bɛ yen n'olu bɛ Tombouctou yan fan fɛ fana ko ka yen yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila nin waati in na ɲɛfɔli préfet-lakaw olu bɛ k'o kɛ kɔmasegi fana kan ka kɛ fan caman fɛ DGCC bolofara minnu bɛ Kucala ni Kayi Kucala ni Sikaso kɔnɔna na kunu ni Kunnasiringo olu fana wuli ka jɔ kɛ sa fɛɛrɛ minnu sigira sen kan motoko ta na sira la yaasa jura minnu bɛ yen ni moto b'u bolo u ka se k'a kofɔ cogo min na fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ barosigi 2 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na araba tɛmɛnen ale ni juma tɛmɛnen a kɛkun ye chambre de commerce maaw fɛ sa jura minnu bɛ yen ni moto b'u bolo walima minnu kɛlen don ka commandes kɛ olu bɛ se cogo min na ka dan sigi u ka ko la ka ɲɛfɔli kɛ DGCC maaw ye fɛɛrɛ ka tigɛ yaasa a kana fɔ maa si ɲɛna ko bin kɛr'i kan min ye moto yɛrɛ kɔni fana ye moto sugu minnu don olu fɔra u ye baara kan ka kɛ cogo min na DGCC maaw tun bɛ kɛnɛ kan marabolo 2 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na denmisɛnninw ka kɛnɛ ko ta na sira la Yorosokaw fɛ yen wulikajɔ bɛ ka se sen na sa yaasa ka se ka bana kunbɛn baaraw sigi sen kan vaccination belebele o bɛna sigi sen kan ka daminɛ den ale tile fɔlɔ ka taa se a kalo 59 ma a bɛ se ka furakɛ cogo min vaccination bɛ se ka k'a la cogo min na min ye Yoroso dɔgɔtɔrɔso n'a dɛmɛbaa jɛkulu olu kɛlen don k'o sigi sen kan fala ye sangɛmɔ a baaraw kɛra alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 bɛɛ lajɛlen nana i seko ni damayira la nka ɲinanta kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na sabula min ye jama bɛ hi cogo min na kɔrɔlen maa caman ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ nka san kɔni n'a tenkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen bɔra min ye mugu fara ye a dilanna tuguni han an bɛ san dugutigilakaw fo ka san kabilatigilakaw fo ka wasa min ye sangɛmɔ ye ko ala ka san wɛrɛ ta yira an na musow ka daseli ko ka dan sigi o la fala ye Kayikaw fɛ yen ekɔli karamɔgɔmuso kɔni 14 u y'olu wele ka se ka kalansen sigi olu kunna alamisa tɛmɛnen min ye Kayi yɛrɛ kelen tɛ Bafulabekaw fana bɛ a la ka ɲɛfɔli k'u ye sa o fana bɛ se ka kɔmasegi baaraw kɛ cogo min na nin baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na UNICEF ale ni baɲumankɛtɔn bɛ n'o Storm ye olu kɛlen don k'o baaraw sigi sen kan u ni APSM o ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na Bamako maa min bɛ maire jɔyɔrɔ la bi ale ye ɲɛfɔli kɛ sango musaka min donna Bamako kɔnɔna na miliyari 46 a taara sira minnu fɛ dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min kɔmasegi ye baara ye baara min diyagoyalen don bi mara kama bɔli hukumu kɔnɔna na maire o maire fala ye n'i ye baara kɛ ni san yɛlɛmana i b'a ɲɛfɔ i ka dugudenw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan ni musaka minnu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka se k'o ɲɛf'u ɲɛna maliden minnu bɛ kɔ ka jamanakuntigi ale ye bataki bɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye wulikajɔ minnu kɛ a kɛra minnu bɛ États-Unis o minnu bɛ Faransi o minnu bɛ Belgique o minnu bɛ Chine o minnu bɛ diɲɛ fan o fan ka kɛ n'an ka degun ye malidenw ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ k'a jira k'a fɔ ko waleya ma diya u ye Asimi ko k'u fo la o kɛrɛfɛ fana u wililen don k'u jɔ fana min ye sɔrɔ ko ta na sira min na ka jamana dɛmɛ hali bi président ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan yaasa faso dɛmɛni baara u kana salaya la don kelen da kelen min ye Ngilɛw ka masakɛ ye fala ye Charles III ale ka sayɛlɛma ɲɛnajɛ ye bi ye nka kunungo ɲɛnɛma in don in ale ɲɛnajɛ kɛra Bamako kɔnɔna na yan min ye maa falen caman taara kɛnɛ kan lasigidenw caman olu y'u yira a ko kɛnɛ kan n y'a f'i ɲɛna cogo min Coupe du Monde ale bɛ senna fala ye
Samba kele ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 82 Coupe du Monde falai ko ba de kɛra koyi. Faransi ale ni Kuwait kun bɛ ka jouer. Ndulata dora sena Faransi dana celu dasi. Celu dasile Kuwait masakɛ denkɛ ale de kun ye fédération président ye. Ale jigina kana terrain kɔnɔ ko ka bi bɔ a ma ko non tɛ k'olu tɛ jouer. Arbitre bi bɔ a ma. U jouera nga bela Faransi u ci 4-1 nga u arbitre gɛ. Parce que ni ye charia min ta masakɛ denkɛ ya ta la koyi. Nga yirala ka fɔ ko maa ninnu dɔ de ye file fiyɛ u ka défenseur jɔ Faransi taara bin don. Nga u bɛna ta Faransi ye 4-1 k'u la a san kɔnɔna na. Fala ye ko min ye Coupe du Monde ko hukumu kɔnɔna na maa dɔ delila ka gɛɛ a gɛɛ ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ yɛrɛ kabini Coupe du Monde dara. San 1986 Coupe du Monde kɛnɛ kan ɲɛkɔmu ko 56 n'o ye 56 secondes ye min ye Uruguaykaw ka José Batista ye ale gɛnna ka bɔ jeu la koyi k'a ye tɛlɛ dɔ da Écosse ɲɛfɛmaa dɔ senkɔrɔ a bɛ to ko nin dɔrɔn ko nin bɛ maaw faa a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Coupe du Monde na fɔlɔ 56 secondes kamalen gɛnna ka bɔ ndolatan na pewu k'a ka taa so min ye Coupe du Monde min kɛra san 1978 san arbitre dɔ bɛ yen n'o o ye arbitre camancɛ file fiyɛla dɔ fala ye ale fana ye ballon tatɔ to jɔ kɔnɔ ka file fiyɛ ko bi min donna k'a ko k'o tɛ bi ye dɛ ko ballon tan banna fala ye diɲɛ kɔnɔ ndolatala min bɛ yen n'a si ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'a ye bi don Coupe du Monde na o ye Roger Mila ye san 1994 san n'o Coupe du Monde taara Amerikaw fɛ yen u ni Irisika ndolatan na a ye bi don o y'a sɔrɔ fana si tun bɛ san 39 fana na a tun ye telu fana dasi sabula min ye Roger Mila ye maa min don cɛkɔrɔba jugu don a ka ndolatan kɔni a ye sanga sɔrɔ a kɔrɔlen kosɛbɛ nka ndola kɔni a ɲɛ ndola ɲɛ foyi ma bali k'o don. N y'a f'i ɲɛna kunun ko fana n ko Coupe du Monde kelen de kɛnɛ kan san 1978 min ye Faransi ye ale ni Hongrie tun bɛ ɲɔgɔn na fala ye nka o bɛɛ lajɛlen tun ka donfini ye jɛman ye. A wagati dunna maillot ba san tɛ maillot kelen de tun bɛ ta bɛɛ fɛ parce que joueur yɛrɛ tun bɛ taa cogo min na a ko ma nɔgɔn. Faransi t'o de la comme ballontan tun bɛ ka kɛ Coupe du Monde tun bɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Argentinikaw fɛ yen Argentine tɔn dɔ bɛ yen ko Kimberley u taara olu ka maillot minɛ o tun ye binkɛnɛ ni jɛman ye Faransi o de don wa a don Faransi sera ye se sɔrɔ han 7-1 ndolatan na min ye san 1930 san n'o ye Coupe du Monde yɛrɛ dako fɔlɔ san ye fala ye Américains ka entraîneur dɔ bɛ yen u ka furakɛlikɛla dɔ bɛ yen ale kɔni Merikɔrɔkɔrɔmu a y'o de min a yɛrɛ ɲinɛnkɔlɔbatɔ a ɲɛna ko fura don a kirinna ka bin maaw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu ka dɔgɔtɔrɔ de nana ale furakɛ sisan ka Merikɔrɔkɔrɔmu sama ka bɔ a nun fɛ ko nin don in k'Amerikaw yɛrɛ ye masaya segin Ala ma koyi k'i bɛ se ko la nka i k'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔ fana bɛ ko dɔ dɔn bɛɛ n'i ka daliluya tɛ n tɛ ko cɛ kun taatɔ don kiyama Coupe du Monde yɛrɛ kɛnɛ kan sa fala ye ko n'an m'an farati k'an bɛna kɛ sigiyɔrɔkɔnɔw ye dɛ sabula ndolatan bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fajiri ni suguya genge fɛ nka ndolatan tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ bi match 4 de tanna bi 12 o de donna nin waati na fɔlɔ n'i y'a jateminɛ sa i b'a bila k'a fɔ Mexique ale 2-0 o kɛ Afrique du Sud la min ye République Tchèque ale dasira Corée du Sud fɛ 2-1 kunungo Bosnie ale ni Canada ye 1-1 kɛ Torontokaw fɛ yen n'o ye Bosnie Herzégovine ye Américains u doncogo ye n'u ka tulo na yan fala ye u ye Paraguay dasi 4-1 ja fisɔnjugu tun bɛ ka États-Unis supporter sɔrɔ ale kɔni na anw ti fankelen kuma si a ko Coupe du Monde k'an k'an kɔlɔsi dɛ nin bɛ dan sigi tilegan in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sa ɲuman ye nka bi Coupe du Monde ndolatan 3 de bɛ yen k'a daminɛ kabini fitiri waati fo ka taa se su araba konjo ma n'Ala sɔnna a ma sini an na olu jaabi di maaw ma ka ɲɛfɔli kɛ a la a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya
wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98